foli ni tanu ni waliɲumandɔ an b'a kɛrɛnkɛrɛn ka sinji k'a di Zigiri Plus filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma cɛ ni muso denmisɛn ani maakɔrɔba Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a fɔ a ye aw bisimila aw danse aw ka émission mandi sanfɛ laturu gundo émission bɛ ka balimakɛ n'aw denkɛ fɛ Sila Gawulonjɛ ni belebele bɛ jɛ a kɛ ɲɔgɔn fɛ Nɛma Karabɛnta Bozomori a tɛ sɔrɔ yɔrɔ si ni Zigiri Plus tɛ numéro 1 de l'actualité musulmane n'Ala sɔnna ma karamɔgɔ salamu aleykum. Wa aleykum salam. N ce. N ba n ce. Baasi tɛ yen. Asomɔgɔw. Alhamdulilayi. An tɔgɔ si tɛ. N ba. Ni y'a sigila an ka laturu gundo kɛnɛ kan. N bɛ foli kanubaaw ma yanni an ka don an ka babu kɔnɔ. N bɛ laturutigiw bɛɛ fo. N bɛ karamɔgɔ bɛɛ fo. Mɔgɔ mɔgɔ min ye karamɔgɔ ye. N bɛ tɛ karamɔgɔ ye. N b'a bɛɛ fo. N bolo fila bin kɔ. Bɛɛ ye. Dama ye. Bɛɛ de ma tun. Ala kira n kisi n da ma. Bisimila. Saha bɛɛ lajɛlen ka foli laminɛ karamɔgɔ Nɛma Karabɛnta Bozomori n'Ala sɔnna ma maliyɛnw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan diɲɛ seleke naani turabuko la ni diɲɛ mɔgɔ ye Nɛma Karabɛnta dɔn cɛ min don turabuko la walahi diɲɛ mɔgɔ tɛ kulonkɛ k'a la parce que émission in daminɛ ni sisan cɛ turabuko yɛrɛ ye min ye diɲɛmɔgɔ bɛ ka bɔ a kalama turabu tiɲɛ yɛrɛ ye min ye diɲɛmɔgɔ bɛ ka bɔ a kalama Ala ni Nɛma Karabɛnta sababuya karamɔgɔ min don a kɔnɔna ka di a kɔnɔna jɛlen don a bɛ fɛ ka bɛɛ bɔ dibi la a bɛ fɛ ka bɛɛ bila yelen na turabuko in na n'Ala sɔnna ma an fana kalenkan de don an fana t'a dabila dɛ an fana seko ye min ye k'a ɲininka a ka dɔnniya ye min kalan k'a yira diɲɛmɔgɔ la n'Ala sɔnna ma an bɛ don an ka bi babu kɔnɔ directement karamɔgɔ an kumana fɛn caman kan bi n ye turabuden dɔ sugandi n bɛ fɛ i ka kuma ye ale ka dɔnni n'o ye lomara ye lomara yɛrɛ ye jumɛn ye turabu kɔnɔ. Lomara ye furuso de ye furu bɛɛ diɲɛ furu bɛɛ a ba bɔra lomara de ka so. Allahu akbar. Ni furu mɛ dɔrɔn lomara so de bon lomara dusukasi de ye. Dusukasi. N'an ye lomara kuma mɛn yɔrɔ o yɔrɔ dusukasi b'a la. Allahu akbar. Ale furudimi a tɛ dɔ laturu la tɛ lomara a minɛ yɔrɔ bɛ yen n y'a ta i b'a fɔ furudimi b'a tigi la. A tɛ sɔn. A tɛ ayi ka n ka cɛ o kɔni an tɛmɛna o kan n ko n'i y'a minɛ sɛbɛn wari ni mali wari ka na si a ma n b'a la n ti k'a fɔ n b'a gosi mɔgɔ ye dɛ n yɛrɛ de bɛ baara kɛ n'a ye k'a fɔ a tɛ soso kɔni o tɛ n bɛ min don a la kɔni n y'a fɔ Ala sɔnna n t'a dɔn ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan dɛ n t'a dɔn ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan. Ni lomara ye yɔrɔ dɔ minɛ dɔrɔn a b'a yira ko furudimi b'a tigi la. Allahu akbar. A dusu ka yiri de sababu minnu na a dusu ka yiri de sababu minnu na o bɛ yen. Allahu akbar. Ni n'a fɔra ko ne dusu ka yiri ni cɛ ko ne dusu ka yiri nka a ka ca Ala fɛ a tɛ se ka kuma yɔrɔ si la fo cɛ ni muso olu de soden don nka a kumana yɔrɔ o yɔrɔ ale man di kosɛbɛ. A man di kosɛbɛ. A sira dɔw bɛ donso a sira la o yɔrɔnin o ye wo dɔ ye o ye donsoya sira ye. o ye donsoya sira ye yɔrɔnin dɔ bɛ yen n'i bɔra n'a ye i bɛ sogo faga ni mɔni ani mɔni a jɛgɛ yɛrɛ bi a jɛgɛ kate bi. Lomara jɛgɛ. turabuden si tɛ yen min tɔgɔ tɛ jɛgɛ a tɔgɔ jɛgɛ tɛ n ko e tɛ n ɲininka tariki min na tariki de ye tɛnɛni. Allahu akbar. An tun bɛ baara kɛ n'a ye a baara kate bɛɛ mɔni na b'a kɛ tariki de ye tɛnɛni ye. Tɛnɛni kelen kelen. Allahu akbar. I tɛ tɛnɛni faga fiyewu n'i bɛna a baara kɛ laturu ye n'i ma tariki y'a la. Cɛ n ye ninnu fana kɛ de n y'a kɛ n laminɛ bɔra n y'a kɛ de. Bon laturu kɔnɔ dɔ tɛ laturu dɔya kan kosɛbɛ a bɛ se ka nafolo bɔ sɔrɔ a la a bɛ tɔgɔ sɔrɔ o ye Ala sɔnni i bɛ se ka bila mɔgɔ dɔ ɲɛsin yan karamɔgɔ dɔ ɲɛsin yan i bɛ fɛn dɔ minɛ a bolo k'a di mɔgɔ ma i bɛ nafolo bɔ sɔrɔ a la k'a fɔ karamɔgɔ e sigilen don kɔngɔ bɛ n'a faga. Allahu akbar. Mɔgɔw malaka tɛ kelen ye mɔgɔw garisigi tɛ kelen ye. Ne bɛ laturu kara waati min n tun bɛ ji kɔnɔ tun bɛ baara la n tɛ wari kɛ yɔrɔ anw tɛ wari yɔrɔ ɲini yɔrɔ la anw bɛ baara kɛ an bɛ jɛgɛw de minɛ a la.
ani shogo be baraka na tere nya nan na fu sera ndo abekili sera wala tal abekili ni jega shura ba fi na fu do wolo abekili lubara du ka yide ade kadire akadi te mushe kanu kara wa du ka ji wari de du ka kere mi da aju ka shira ga ja mushe ya kanu tora ti bida ti chika oche wa bu da aju ka yoro okay ni mushe ya kan ka shi ni fu do ma ni ta lafiya idu shi ka yi ta ni mushe mo shan yin ayo bara de du bara du shi ka yi de o ya ka du shi ka yi de Allah poro de adu su ka shi maro d'accord fiye de mi do na ale fiye de do fiye nande batra fiye bi mursh mana fiye bi ya fam ale fiye akalale do kuju fiye de uchela ale kalale do fiye kalama hore lumara ngabe tlebi fere Allahu akbar tlebi fe akan na fure ya baraka tede ni ga garshigim na katede ni ga garshigim na katede ni inda fure na katede ngalla fele te na fure ka ko sele kala fa ni na fure ra mina nya ima jija mushe de batin ni ce ni ma jija mushe de batin ni ya na fure soro ko ni ma jija mushe de batin Allahu akbar ashradi ya ni mushe de nyona o du barade ni ya war soro de ni muso be kariyana be ka bu kariyana futa kinya Allahu akbar goro ko lumara kadi de karawo akati kon akati la fiera ta dogo de ko abe musom na kadi chema akati ri woma abe chema na musom ne aya nga cheuta ro ba musom na kadi chema ale de fani ma ale ya de muso ya su Allahu akbar furu ya su bora ya de kan aka muso ya ba kan da ce kan ko ju dubara muso ya idara dushi be kashi ibaka no odi dushi kashi ya ira dimi ne ka muso mandi ya ira juguya bi ne ka muso ce ma kam wani ne ka ira latru ya karangwa ira da kuma ne ni de kira mutau ya ira dimi na ne ko dimi be ne ka furu muso ce Allahu akbar ya yere juguya be ne ka furu muso ce nya tara mun juguya ka shobu ye mude au be juguya mu ba ne na furu ko de do agarsi mude do ane ibade ke lawa o juguya de ba ne ko daga de ke lawa wati de ibi do la tru ko na ki ka mun ka ta yala ko ka ta ga bila ka ne do woti bo ka kira bu da ki nya so kira bu ngai ne fara nya nga ta bu Allahu akbar ya ko dimi shobu du bara na dimi na dimi shobu bo mude da ni dimi mude na ce de dimi de nyoko dimi bora garam ka do ko na ka munu fa ko anda fro ko de do den ko de do bana de do ko go yara ni do ala Allahu akbar ni mo yara ni do ala ti shiga mo nya ga ne ce albi maliko ka ama fili ama ɲina a b'a ka émission mani sanfɛ laturu gundo n'ala sɔnna ma a bɛɛ bara bɛ ciya de inshallah yana bɛ taa ɲɛfɛ n bɛ karamɔgɔ ne ma karamɔgɔ da ka nɛgɛjuru sira di aw ma fɔlɔ parce que bi ta ye lomara yɛrɛ mankutu fɛ fɔlɔ lomara ko diyara de yɛrɛ fɔlɔ voilà donc minnu bɛ mali kɔ kan aw bɛ négatif kɛ numéro filɛ n'a ka jɛ aw ɲɛfɛ 00223 73 33 82 10 n'i y'o kɔngɔ i ni karamɔgɔ ne ma karamɔgɔ ta bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'ala sɔnna ma karamɔgɔ sisan lomara an ka npogotigi minnu bɛ yen mun ma furu yɔrɔ npogotigini furu bali ka ca cɛ fana caman bɛ yen min bɛ fɛ ka furu kɛ bi mɛ o tɛ k'a ɲɛ sɔrɔ lomara bɛ se k'o kɛ a bɛ se k'a kɛ ka furu nɔgɔya muso ye ka furu nɔgɔya cɛ ne cɛ kuma kelen bɛ yen a bɛ n fili ka taa kuma dɔ la n ye ko n ye nin baara lobara ko la
akan atiro furusro a cira ka cha abi asra ka cha wi shavi ga kana to program de ka shura da ni program shura ibi tige egala de fena Allahu akbar ni program bi bitigala ya ko furuni dimi ni ma dimi bo ndo kwatike alye no maray ali baraka ka dama atike baraka ka ko ana be shebe ka ta kana ni ma dimi ga tike Allahu akbar dimi shobu ye mudi dimi shobu na mudi fe ka fega wode yala dimi shobu kera mu fa ka fatigi dimi shobu ni shobu de la ni ma do la turu do ro ngalo ibn galo ka na bara mai dimi mina shobu mina dimi shobu bora mi fe dimi tara bo mi be ta yala fa don do ta manen donen na ni ne so Allahu akbar wala sawu ga do ni ka furu goce ni jugiya mi do abita mun fa fo jugiya be bo ni shire de la inni ibe tabulu mina fa ka tawo fo in ka shire madu tieni yoro la de Allahu akbar tieni yoro la biu no mara tieni yoro ay trabu de be tieni yoro bi akle ngene be abe ni balama kala le do ni tara peze ka ta fo yin e ba do kala ba nya je man na fitna wulo do bi no balmo kalido ka toro shinyoma ni tara la trufa ko badu ni jumu ani dimi ntara wa atigi to ta drati ka fo ye ikura shide ini balma karshe be kelana ma fitna wulo wala iba fo wallahi chedo iba fo la truti chen kamna be gwa ni mo fo ko la truti che ka te foyi wa ulu kwanta la yere amba fo ka fo antum ya karami no fala yere ni fala nga gerbu amba fo ko ni ko bi nake abeke nti si adda yere fo ka chani bana shi nti si adda yere fo mo ko bi ni fe ba fo ko rejide ibn banani duna o bi ay mushu ibn bana karshe mushu bana no Allah iba nyu chama fo bon inni ma wa mi tarashi ma na bi a tarashi ya kula tutu shi wala emira la tutu tigi bi la tutu gwashi ibi kala jama tela ni mo shiran ko ma la tutu dan ashira adana ko yero tigi ngala tigi yo na bara mo koy kale abbe kala ka abbe don ale ba abbe don ni mo fo wari yo na bara mo koy la tutu do ko sira abbe don ayi mi sira ko ala ijibi bi wore be kala ka ba ay la turu den tan wora de sika ba ishi to e bena Allahu akbar ishi nga ni mo na da be kuma be mo da lafiya de na bra ka tiaje mun na on de on na bra mo koy on la turu tiye na bra am ni la jere kala on de na bra mun na bra nu bonyona ba ni islam bo be fa ala na kira kama ni be ta la jere kala fe kan ya ga kungo fai ida mina kishi ni na doro na ko mbaba ge na mun kama idiga kaso che kata so wala ta iman na kama nye bisiga ko na fe bisiga fo e balma che abisi ka baroke ibita mo go fe ati itimi kala maga fo nye ngai yere tara ko fo mo we nyaw tara mo ma shi kana kuma de adam nan na la jalla nganye ko fo do bi ko do ko jugu kuma ga kungo e kan shina ali da ba kala maka ga bore da dala ni ga kungo fo mo we ira do fidla de ira do fidla kana fefo nga nya tigi ira be kodo shira do bi mina fo mo we nya tigi ira be kodo ni ga kungo fo mo we amadama sheni ma wo sama ga bo adama shi do mo wo sama ga bo pita ku do jirala ngani daga lajir kan mo wai ba fo imanye ala kama ya kalli brab da yi so so ko ni mo go mi ashura yi kan ashura ni bi nan shura wona ma ya fe ma jiya fa lahara Allahu akbar bo yi ne fe amina ko ambe kuma mi fo ni mo go mi yele ni ko ni lajir kai ko ni kungo tama ni program ni tama
atiki ka ala na kira kama akivile ka lebra da ira shuka nta ma do atishika kai Allah adlali o bala bodo mo wadi shiga kale tora bin yira soro wati do na mba e tora bin na mba shira ga bo mi deje we wajibi diana nti shiga ka ale nga ni bana ko ni bima nti shira ko nya wo kon toye afrika na kana bar wala de bodo de nga chala fa wani magara da bi kana akra shira nga ndi shiga ka ale de chama yira bi tinya chama bi nya nga ni kungo de bi o wani fo to bali fo de wo bari ni mo mi ko amne so yara mo bo tigila de e kan da bla iri so kan adala Allahu akbar ka ni mo mi vire ni ma fo nyama ya fe ma wallahi ma ya fe ma wallahi mi bi bosho na kade je ni mfa bosho mbai bosho ni shi bosho akale kade madrab ashra yorana sigatola ban shigali tala menala alhamdulillah ni hera don ya rasulullah na fele don gasho sigatola siga fo tola ni ay vile dra fo nye ati soro yere mo wati wili ati soro wallahi e kan da bala ane kama go mali ko ka mani me imam shila jaja trobu go kuma chale no ana do ma kuma nyoy ni ne ma karawenda nyoy ma go trobu do ma be albi ku bollu ku ngalon tala ina fa ara bora fo chugo mna sa nale mo ga flel ke ka felo fo ko be e ka soro ka fo ko te ka soro tieno fina ka soro ate ne wole nan ga juru sira flani ni mali ko ka ben katif ke 00223 73 40 72 61 hawo passé karamo dalen do ala ko atigi era tasoro atena soro fe parce que ara ça veut confiance dans dun quoi et puis ni mo ye wole fena ko ni ma fa kama ya fama donc karamo kuma tino e wati be ka kuru mais nala soro ma lu mara ko yi amasega sadiri mogo be kuma do la kono mais wati kurna mais nala soro ma comme émission yi atna na jo amala de safune ala minke duna na tawla amina sigi lu mara inga nala so parce que lu mara émission yi a jara ne yere e ko chama be lu mara ina karamo ne ma be sega min fanya be sega min kan duna na tawla amina kuma ka tu nala sona ma ami fuldi bela jele ma karamo ni be danser anga be émission na ibi do kaye ame bitakuche mbi do ka ibi mo be ala ka kisiambe ma ya rabbi ala ka garsi woni amin ala ka kisi juya amin sallallahu muhammad wa sallim